nin kuma in b'a sɔrɔ amunu ɲɛma dalen don Sherifula sariya bulon jɛmukan fɛ nin waati filala dugu 22 kɔnɔ Kɔlɔnba mara la an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma ko aw bisimila aw ka jɛmukan sariya bulon kɛnɛ kan sariya bulon jɛmukan kɔnɔ bi an ka bi babu ale bɛna sigi min kan o de yɛlɛmarakafo jɔyɔrɔ yiriwala an ka marabolo kɔnɔna na bi babu a bɛ o de kan le thème du jour le rôle des mairies dans le développement local les cas de la mairie de Sanangoroba dans le cercle de Kati bi babu a bɛ o de kan misali o ye Sanangoroba commune ta ye an ka yɛlɛmarakafo jɔyɔrɔ yiriwala marabolo kɔnɔ babu bɛ o de kan misali o bilama Sanangoroba commune do Kati mara la mairie ale bɛ an bolo kɔrɔ nin waati na ni ale ye monsieur Mamadou Zan Traoré maire de la commune rurale de Sanangoroba dans le cercle de Kati an ni ale bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kuma in na walasa mairie jɔyɔrɔ a ka se k'a fɔ an ɲɛna mairie ye anw sigidaramɔgɔw ta ye anw ka danaya dalen don maire kan k'an ka commune kalifa u la walasa min ye yiriwa ye o ka se ka sabati kalanko b'o la kɛnɛyako b'o la a ka diya ka se lakanako ma dukoloko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o jɔyɔrɔ ka bon a kɔnɔ o la n'an ye kalifa kɛ ninnu ma a bɛ kɛ wajibi anw ka sanga ni waati ni minnu sɔnna ka n'an ka kɛnɛ kan an k'u wele u ka n'u da don a la ka baara kɛcogo ɲɛfɔ an ɲɛna sani anw ka kɛ maire ye an ka dɔn k'a fɔ doni min bɛ anw ɲɛ ye ni an bɛ s'a kɔrɔ walima n'an tɛ s'a kɔrɔ babu a sigikun nafa de ye nin ale sɔnna k'anw jaabi n'o tɛ a bɛ san kelen bɔ maire dɔw bɛ yen nɔ an ka invitation a b'u ka tabali kan nka ale ta tile 2 dɔrɔn a ye an jaabi ka na an ka kɛnɛ kan an b'a fɔ o la ni ala sɔnna an n'ale sɔni an na don babu kɔnɔ walasa ne ni aw an ka se an ka jɛmukan in k'a tɔnɔmabɔ ka faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna na ni ala sɔnna inshallah. Monsieur le maire an b'i fo k'i waleɲuman dɔn weleli tun ka o n'a ta bɛɛ i ye bɔra Sanangoroba ka na anw sɔrɔ yan walasa ka kuma mairie kan mais an kɔni b'a dɔn k'a fɔ sariya bulon kɔnɔna na hinɛ tɛ ale la makari tɛ a la an b'a fɛ ka minnu dɔn an bɛ o ɲininkaliw kɛ i sɔnna k'o nali min kɛ an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn. N balimakɛ n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka n ka maraden bɛɛ lajɛlen fo hali ni émission in tɛ k'a kɛ n ka mara kɔnɔ n bɛ ka kuma olu de tɔgɔyala yan bi n ka commune ye dugu 26 ye n b'o o dugutigiw n'o alimamuw ni muso ɲɛmɔgɔw ni jeunesse ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo ka n ka conseil communal fo ka n ka agent fo i y'a fɔ cogo min na aw ka wele sera ma n nana ne hakili la n'i bɛ jama baara la ni i welela k'a fɔ i kana fɛn fɔ jama bɛ se ka min faamu ne hakili la o tɛ baasi ye i bɛ n'i ka dɔnta ani ka kɛta de fɔ i tɛna na fɛn imaginer k'a fɔ i bɛ ka min kɛ su ni tile ou bien i bɛ min dɔn a la fana hali n'a sɔrɔ i tɛ ka se k'o lawaleya gɛlɛya dɔw kosɔn i bɛ na ka n'o de fɔ a bɛ e yɛrɛ bilasira a b'i n'a ɲɔgɔnna caman bilasira komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na ni ala ye mairiya yɛrɛ nɔgɔya i ye san mun na ayiwa i b'a dɔn gɛlɛya minnu b'i ɲɛ nɔgɔya minnu b'i ɲɛ fɛn minnu b'i ɲɛ donc o de la ne bolo kɔni o tɛ banko ye. A diyara n ye monsieur le maire an b'i fo nin kɛnɛ in kan an bɔra k'a fɔ an ka jɛmukan daminɛ na sisan maaw bɛ yen nɔ anw ta hinɛko tɛ a la ni an ser'i ma ka wuli ka se ma bonya kɔnɔ an n'a ka taa tourner ka mairie kɔnɔ mais waati ni a koron kama an ye ci bila i de ma i kana yan mais dɔw ta an y'a ɲini u fɛ an bɛ taa kɛ u ka mairie yɛrɛ kɔnɔ pour que u kana fɔ ko déplacement ka gɛlɛn mais o bɛɛ kan san kelen kɔ an ka invitation bɛ yen u b'a dɔn fɛn dɔ b'u ɲɛ na mais anw ta tɛ fɛn wɛrɛ ye mara kɛcogo ka se ka faamu parce que sariya kɛlen don ka aw ka baara de di aw ma kojugu a b'a fɔ kuma caman na ko sariya min kalifara na n ka baara kɛ n'o ye ja sariya ko de don kuma lasurunyana an b'a fɛ ka dɔn teliya la min ye Sanangoroba commune ye dugu joli bɛ a kɔnɔ conseil joli b'a kɔnɔ i ka danga n'o ye i ka adjoint ye o ye maa joli ye k'a ka diya ka se i ka dugumɔgɔ yɛrɛ hakɛ ma. Sanangoroba yɛrɛmarakafo dugu 26 de b'a kɔnɔ adamaden bɛ taa adamaden ba 52 ani murumuru la a conseil communal ye mɔgɔ 23 ye
bureau communal ye maire ni a ka dangan 3 ye ne fɛ dangan maire ye cɛ dangan 2nan ye cɛ dangan fɔlɔ ye muso ye 3nan fana ye muso ye. Équilibre bɛ aw ta la. Équilibre bɛ aw ta cɛ 2 ani muso 2. Tabarikala. Parité bɛ aw fɛ yen. Ni Ala ka jɛ. Donc an sigilen bɛ ka tɛngu Bamako commune 6 la. Hali ni u ye commune tɔgɔ yɛlɛma tile 2 nin na ko arrondissement mais je pense que application a lawaleyali ma daminɛ fɔlɔ. Donc an bɛna fɔ ko commune 6 la halisa. Donc an n'o bɛ danbɔ Kɔgɔdugu fɛ ani Kalabankoro fɛnɛ bɛ danbɔ. Donc ani ba Joliba bɛ danbɔ Tilebi fɛ ani Jalakɔrɔba commune bɛ danbɔ Worodugu fɛ ani Safebugula commune Worodugu ka digi Kɔrɔnga ani Mundugula commune fana bɛ danbɔ. Donc an sigilen bɛ Mali siraba 7nan kunna n'u b'a fɔ ko route nationale numéro 7 RN7 ayiwa an sigilen bɛ o kunna Bamakɔ kɛrɛfɛ. A diyara n ye an ye faamuyali sɔrɔ hali maa minnu ma na Sanakɔrɔba bi faamuyali sɔrɔla la ka dugumɔgɔ yɛrɛ hakɛ dɔ commune in kɔnɔ maa hakɛ dɔ o kɔfɛ an b'a fɛ ka dɔn n'a fɔra ko développement local ni o ye yiriwa ye an ka marabolo kɔnɔna hakaja ka se yɛlɛmarakafo yɛrɛ kɔnɔna ma a b'o kɛ mun ye a ka mariya baara kɔnɔna na. Bon an ka mariya baara kɔnɔna na o kɔni o bɛ tu adamadenya sira bɛɛ lajɛlen na sabu yɛrɛ y'a fɔ cogo min na commune créera k'an ta k'an di an yɛrɛ ma an ka ɲɛta bɛ bɔ sira o sira kan an yɛrɛ k'an jija n'o bɛɛ ye hali ni jamana b'an kɔkɔrɔ don mais il faut que an ŋaniya fɔlɔ ka kɛ anw yɛrɛ la an yɛrɛ ka siraw taama kalanko b'o la kɛnɛyako b'o la cikɛko b'o la sigida lakanani b'o la désenclavement b'o la fɛn sugu bɛɛ dɔ b'o la adamadenw lakanani fana b'o la donc ne yɛrɛ bolo maires créera nin de kama jamanadenw b'u bolo wuli maires ye nin de kama an ka se ka nin kɛ an ka sigidaw la. A diyara n ye mais ni da sera nin bɛɛ lajɛlen ma hali n'a y'a sɔrɔ acteur wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ baɲumankɛw olu fana bɛ aw dɛmɛ kosɛbɛ jamana yɛrɛ fana ka dɛmɛ bɛ se aw ma hakili la mais mairie jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun de ye ni yiriwa kɔrɔmasuru la. Voilà mairie jɔyɔrɔ ye min ye d'abord i ka dugudenw jamanadenw bɛ musakani min bɔ ka d'i ma bɛɛ b'a dɔn i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sa baɲumankɛw bɛ yen mais impôt ni taxe min bɛ sara commune kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn a tɛ se ka commune si baara mais a bɛ baɲumankɛw ɲɛsin i ma k'a dɔn k'a fɔ cɛsiri ni ɲɛta bi sira b'i ka commune kɔrɔ jamana fana bɛ fɛn min bila an ka bolo kan n'o ye ANICT ka fond ye droit de tirage donc commune minnu fana ka fɛn mobilisation ka bon ressources internes la a bɛ olu favoriser droit de tirage la fana sinon baɲumankɛ ninnu tɛna na foyi si kɛ commune kɔnɔ n'u ma tɛmɛ maire fɛ sabu ni maire nana i ka baara fɔlɔ ye ka bolo i ka san 5 baara kɛ sɛbɛn boloda n'a bɛ f'o ma ko peresɛki donc sinon maire ni président ya ni fɛn tɛ kelen ye k'a fɔ ko n b'a ɲini ten dɔrɔn k'a fɔ bon n bɛna siraba di aw ma n bɛna nin di aw ma o tɛ n'i nana i b'i ka san 5 baara kɛ sɛbɛn de boloda o bolodali senfɛ e de bɛ wuli ka se i ka duguw la hali n'a sɔrɔ i bɛ dugu ka gɛlɛya dɔn i bɛ dugu ka hami dɔn o tɛ e permettre ka baara ninnu k'i yɛrɛ ma f'i ka se u ma de ka u ɲininka mun gɛlɛya ni mun gɛlɛya b'aw kan gɛlɛya ninnu na jumɛn ye priorité ye jumɛn ye priorité ye jumɛn ye secondaire ye donc o gafe de bɛ dilan k'a bila mairie kɔnɔ pour que baara kana kɛ kunfɛ baara ye ni tubabuw ko ma ko pilotage à vue donc i b'o gafe in de ta k'o labaara parce que conseil a ka conseillers bɛɛ lajɛlen sen bɛ don o dilanni na dugutigiw sen bɛ don a la musokuntigiw ni jeunesse commune den yɛrɛ bɛɛ parce que assemblée de bɛ taa dugu kelen kelen bɛɛ la dugumɔgɔw b'u ka hamiw fɔ
bon enfin a bɛ se ka actualiser parce que i bɛ taa dugu dɔ la ɲina i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ ye priorité ye mais dɛmɛ fɛn wɛrɛ bɛ se ka na kɛ priorité ye ka yɛlɛ o kan donc baara ninnu a bɛ se ka actualiser mais toujours est-il que o PDSEC in kɔni o de y'i ka base de i ka ni fɛn o fɛn yɛrɛ tɛ PDSEC in kɔnɔ normalement o ma i man kan tɛ k'o kɛ sabu n'i y'o kɛ o kɔni ye peut-être yɛrɛ sago kɛ ou bien sira wɛrɛ kun wɛrɛ b'o o kɛli la quoi. Monsieur le maire o yɔrɔnin na o bɛ anw nafa ye da sera PDSEC ko in ma ni o ye an bɛ se k'a fɔ aw ka baara bolodalenw minnu kan ka boloda k'u kɛ ka bɛn maire ka manda yɛrɛ kɔnɔna ma ɔ n'an y'o ta k'a lajɛ PDSEC in kɔnɔna o jate in kɔnɔna na a tɛ se ka taa mun ni mun kɔ fiyewu fiyewu a kan ka ɲɛsin jumɛn ni jumɛn ma mun ni yiriwa bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Fɛn o fɛn bɛ don sigida ka ɲɛtaa kɔnɔ PDSEC in fɔ a bɛɛ ka ressorti PDSEC de kɔnɔ sabu n'i ɲinɛna min kɔ a la normalement i man kan tɛ k'o kɛ yɛrɛ o kɔrɔ ye ko o hami tɛ i ka mɔgɔw la o ne bɛ taa e ka du kɔnɔ sisan k'i ɲininka suntura mun ni mun de hami b'i la mun ni mun de gɛlɛya b'i kan i bɛ fɛ mun ni mun de ka k'i ka du kɔnɔ donc an bɛ taa dugu kelen kelen bɛɛ de la o cogo la ka ɲininkaliw kɛ assemblée et puis mɔgɔ kelen tɛ ɲininka dɛ dugutigi kelen tɛ ɲininka alimami kelen tɛ ɲininka musokuntigi kelen tɛ ɲininka assemblée de bɛ kɛ donc ni dugutigi ɲinɛna min kɔ a ka conseiller dɔ bɛ se k'o fɔ n'a ka conseiller ɲinɛna min kɔ jeunesse ɲɛmɔgɔ bɛ se k'o fɔ n'o ɲinɛna min kɔ musow bɛ se k'o fɔ donc musow ka gɛlɛya bɛ taa denmisɛnninw ka gɛlɛya bɛ taa cɛw ka gɛlɛya bɛ taa bɛɛ ka gɛlɛya bɛ taa ka tila ka gɛlɛyaw bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ min ka gɛlɛn ni min ye min ka gɛlɛn ni min ye sabu hali yɛrɛ ka du kɔnɔ fɛn caman nege b'i la i tɛ se k'a bɛɛ kɛ kelen donc fɛn minnu nege b'i la i b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ de n'i ye wari sɔrɔ ɲina i bɛ nin kɛ san wɛrɛ n'i ye wari sɔrɔ i bɛ nin kɛ donc gɛlɛya ninnu bɛ prioriser o cogo la ɔ ni da ma se min ma o la n'i nan'o kɛ o est ce que o y'o tigi ka gɛlɛya ye o de kosɔn hali partenaire minnu bɛ na u bɛ PDSEC de ta k'a lajɛ ni partenaire min ka dɛmɛ ɲɛsinnen don kalanko ma n'a y'aw ka PDSEC lajɛ a fɔra PDSEC kɔnɔ ko école tɛ nin yɔrɔ in na ou bien école minɛn tɛ nin yɔrɔ in na ou bien fɛnkɛ tɛ nin yɔrɔ in na donc olu b'o yɔrɔw de ta i ka dugu la mais a ma fɔ ko a tɛ yɔrɔ min na n'u taara yen ta dun y'a dɔn o ye yɛrɛsagokɛ ye o tɛ dɛmɛ ye dɛ donc a bɛ ten de PDSEC in kan ka se commune adamadenya mɔgɔw yɛrɛ tɛ se ka taa fɛn o fɛn min kɔ sirako kɛnɛyako jiko sɛnɛ bɛɛ mara kungo sigida lakanani hali dugu kɔnɔla la insécurité nin bɛɛ bɛ lakanabaliya nin bɛɛ bɛ boloda de a tɛ komi a musaka bilalen bɛ yen mais fɔ da ka s'a ma fɔ a ka sɛbɛn de n'a ma sɛbɛn ni a dɛmɛbaga sɔrɔla don o don a tɛ se ka kɛ parce que o kɔrɔ ye ko a ɲa citaw ye y'a ye wa. Monsieur le maire an kɔni bɛ ka caman faamu na bi hali n'a sɔrɔ an tɛ maire kɔni ye an ma deli ka baara k'a la nin hakilina ninnu sigi kunba de ye nin maaw ka se ka nin dɔn sani u ka kɛ maire ye o minnu yɛrɛ b'a la ka ban hakiliw ka se ka dayɛlɛ fɛn fɛ kosɛbɛ wa n'an ye nin bɛɛ ta ka lajɛ anw ka sariya bulon don hinɛ tɛ a la magari t'a la e da sera nin bɛɛ lajɛlen ma aw ka manda caman kɛra la ka ban hali n'a sɔrɔ jamana ye sariya ta ka dɔ fara a kan n'an ko ko an ka misali ta i kan an ko ko Sanankɔrɔba komini an ka misali y'o de Sanankɔrɔba komini jɔyɔrɔ ye jumɛn ye yiriwa sabatili la marabolo kɔnɔ ni an ye san 5 in kɔni tɛmɛna n'an y'o ta k'a lajɛ an bɛ se ka mun ni mun sɔrɔ o kɔnɔ i n'a fɔ e da sera mun ma ni a sera k'o baaraw kɛ n'i ka sigiramɔgɔw bi u ɲɛ bɛ jamukan in na u ka se ka faamu maire ye nin kɛ nin cogo la hali musaka mun taara a fɛ n'i bɛ se k'o musakaw f'a ɲɛna kɛnɛkanko de don. bon an ye baara min kɛ a baara ka ca mais an bɛ se ka kumabaw de fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na n'i ye Sanankɔrɔba dugu yɛrɛ ta Sanankɔrɔba dugu ka priorité dɔ tun ye CESCOM ko ye dɔgɔtɔrɔso Sanankɔrɔba dɔgɔtɔrɔso depuis indépendance dɔgɔtɔrɔso de tun bɛ Sanankɔrɔba bon bɛɛ bɛ Sanankɔrɔba jama hakɛ dɔn bi ani mouvement min bɛ Sanankɔrɔba dɔgɔtɔrɔso in tun tɛ
hakɛw kɔnɔ normes kɔnɔ bilen. An bɛ tɛmɛ an ka kɔrɔlenba sara bɛ tɛmɛ fɛ. Donc an sera ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka lakuraya, an bɛ se k'a fɔ ten. An y'a lakuraya fɔ 150 ni dɔɔnin. O lakurayali yɛrɛ senfɛ dɛmɛbaga dɔw ko projet clé olu nana fana an ka mara kɔnɔ, Kulukoro mara kɔnɔ, olu ka an ka ala ni o baara ninnu ye cogo fɛ, olu y'an ka CESCOM fɛnɛ suganti ka kɛ CESCOM universitaire ye, ko CESCOM U. Donc olu fɛnɛ nana kɛnɛ tɔ min tun bɛ yen, olu nana ka na universitaires de bɛ na baara kɛ an ka CESCOM in na taalen ɲɛfɛ. U bɛ na opération ni fɛnw kɛ même technologie kura ninnu na. Donc olu mɔgɔw ka logement, olu ka baarakɛ yɔrɔ kuraw, olu fana projet clé in fana nana ka na o jɔ k'o fara mairie yɛrɛ ye min kɛ kan. Donc o kɛra haminankoba dɔ ye an fɛ. Ni ye Sanangɔrɔba fana jateminɛ, kɔ dɔ de bɛ Sanangɔrɔba dugu cɛ ci. Donc ni mɔgɔ minnu bɛ côté dɔ in na, i tɛ se ka taa mairie fanfɛla ni village d'enfants SOS fanfɛla, parce que an ka école n'an ka lycée bɛɛ b'o fanfɛ. I tɛ se ka taa yen fɔ i ka na goudron kelen in fɛ. Donc vice versa, ni minnu fana bɛ fan dɔ in fɛ, olu fana tɛ dugu fan dɔ in na sɔrɔ f'u ka na goudron kelen in fɛ. Donc an ye pont 2 kɛ o dugu kɔrɔnfɛla ani dugu tilebinfɛla, an ye pont 2 kɛ ka pont misɛnnin dɔ kɛ pour que parce que an ka kaburu dɔ fana bɛ o cogo kelen in na. O accès fana tun ma nɔgɔ samiya fɛ. Ayiwa vraiment ni banni tun kɛra, mɔgɔw tun bɛ sɛgɛn ni fure ye ka kɔ in tigɛ. Donc ka pont misɛnnin ponceau dɔ fana kɛ ka o kɛ accès ye kaburu dɔ la. Donc ala ni adamadenw fana ka u ni sauveli kama protection civile ɲini, mais logement tun t'u bolo. Sapeur pompier. Donc an ka sous-préfet comme o tun logelen bɛ Bamakɔ o waati la, o y'a ka logement di u ma. Mais mairie y'a lajɛ o tɛ ko fɛnkɛta ye, sabu ni administration de don, ni o mitera dɔrɔn ni mɔgɔ kura nana k'a fɔ ko donyɔrɔ t'o bolo ko protection civile b'o ka so kɔnɔ, i b'a dɔn kɔnɔ o man ɲi. Or que centre de secours min tun bɛ na anw secourir, soit Welesebugu soit Senu. Donc ni bɛ Senu embouteillage ka bon, ni accident grave kɛra Sanangɔrɔba, sapeur pompier bɛ se don o don o b'a sɔrɔ banabaatɔ sɛgɛnna. Donc ni caman bɛ se ka sauver, ayiwa yanni mɔgɔ ninnu ka se, a bɛ se ka kɛ kasara ye. Donc an fana ye a lajɛ, bien vrai que gouvernement de kan k'o kɛ, mais mairie y'o lajɛ ka sapeur pompier jɔ 110 millions, million 100 ni million 10 ka olu loger o kɔnɔ. O maka o fɛnɛ fɛngɛ bonyana kosɛbɛ, gouvernement kɔni y'an lakodɔn o la kosɛbɛ. Ministre yɛrɛ taara ka taa inauguration na fɛnw kɛ ka yira k'a fɔ vraiment collectivité bɛ gouvernement fɛnɛ dɛmɛ a ka baara la. Donc an ye sira dɔw fɛnɛ dilan, o siraw taara i jɔ fɔ 200 ani 50 la. Donc école kɔni tɛ, ne yɛrɛ ka dugu commune 20 dugu 26 in na bi, dugu 2 dɔrɔn de bɛ yen école tɛ min na pour le moment, mais o dugu 2 bɛɛ ka école projet sɔrɔla kaban. Donc ça veut dire que dans les 26 dugu 26 in na école sera a bɛɛ la kaban. Donc mɔgɔ si tɛ bɔ i ka dugu la ka tagama i sen na bilen ka taa école kɛ yɔrɔ wɛrɛ. Donc kɛnɛyako sira fɛ, Banankɔrɔ fana o fana RD santé a CESCOM ma jɔ carrément, mais a déclaré la k'a kɛ RD santé. Donc an ye centre de santé min tun bɛ yen, ni ne ɲɛfɛmɔgɔw tun y'o jɔ, an ye o élargi dɔ fara ka dɔ fara a kan. Donc sabu musow jigintaw tun bɛ bɔ kɛnɛma ka taa u yɛrɛ sanuya ɲɛgɛn kɔnɔ fɔ kɔfɛ. Donc an ye salle dɔ jɔ, so kɔnɔ ɲɛgɛnw ni fɛnw bɛɛ bɛ min na, ka fara u ka repos ka tila k'u ka repos salle nɔrɔ ɲɛgɛn ninnu na.
donc i bɛ bɔ tabali kan i bɛ taa ɲɛgɛn na i bɛ sanuya o so kelen in kɔnɔ ka tila ka don repos salle kɔnɔ donc an ye o fɛnkɛ ninnu kɛ donc a fɛn misɛnninw ka ca mais nin ye kumabaw ye an sera ka minnu kɛ san 5 tɛmɛnen in na quoi. Monsieur le maire, ni kɔni an ye faamuyali caman sɔrɔ na ɲininkali kɔni caman bɛ an bolo an bɛ sɔn ka segin ka na jɛmukan in ka don nataw la walasa ka dafaliw kɛ mais teliya la bi an bɛ ala kɔlɔsi k'a fɔ an minnu ye an ka yɛlɛmara k'a fɔ ɲɛmɔgɔ ye ni aw ye maire ye an ka danaya de bɛ aw kan aw de y'an ka faama fɔlɔ ye parce que aw y'an ka duguden ye kuma caman na mais ni san laban ninnu kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ maire caman nɔ minɛna maire dɔw yɛrɛ gɛnna ka bɔ maire la an y'a misali caman ye maire dɔw gɛnna non seulement k'u gɛnna mais dɔw yɛrɛ taara u yɛrɛ sɔrɔ kaso la est ce que o bɛ se ka kɛ baga bɛ se ka kɛ mɔgɔ ma k'o kɛ e bolo aw maire est ce que a fana bɛ ka a jɔ a jɔyɔrɔ la o cogo ninnu na mun nana n'o ye. Suntura i ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Jamana in kɔnɔ bi in na maire gɛlɛyara kosɛbɛ maire gɛlɛyara ni yɛrɛ y'a ye aw ye n wele nin kɛnɛ in kan ni ma siga don a la n nana sabu n bɛ aw ka nin jɛmukan in n b'a lamɛn a ye bilasirali caman di n yɛrɛ ma yanni n ka se yan bi sabu i bɛ ta ka bila maire la jamanadenw ka danaya de kosɔn mais i bɛ taa sɔrɔ politique école tɛ Mali fan si k'a fɔ ko i bɛ école dɔ kɛ ka kɛ maire ka kɛ député ka kɛ président ye o tɛ yen jamanadenw de b'i ka da i la ka i ta k'i a fɛn kalifa i la bon dɔw ta bɛ se ka kɛ dɔnbaliya ye dɔw ta bɛ se ka kɛ fili ye bon dɔw ta yɛrɛ bɛ se ka kɛ hali nata ye parce que i y'a fɔ cogo min na an tɔɲɔgɔnw caman ye problème sɔrɔ mais problème ninnu fanba caman sɔrɔla dugukoloko ni fɛn o n'a ɲɔgɔnnaw de fɛ bon an bɛ jamana min kɔnɔ a dugukoloko ɲɛnabɔlen tɛ bon o ye fɛn dɔ ye sinon comme ala barika la nin ye ne mandat filanan ye mandat fɔlɔ la fo ka se 2012 ma maire kun tɛ morcellement kɛ mais 2012 kɔfɛ an ka préfet y'an wele k'a yira k'a fɔ charia dɔ talen don depuis 2002 k'a fɔ administration kana so jɔyɔrɔw di o ka to maire bolo administration ka forow di ka tamine 0,25 la ka taa donc administration tun b'a kɛ cogo min na anw fana tɛmɛna n'a ye o sira kelen in fɛ i b'a ye yanni mɔgɔw k'a dɔn yɛrɛ k'a dira maire ma u tun bɛ taa dossiers bila préfecture la préfet tun bɛ bordereau d'a kan ka taa di an ka sous-préfet ma sous-préfet fana bɛ bordereau d'a kan k'a di maire ma maire ka sɔrɔ ka baara kɛ u tun b'a kɛ dugukolotigi de bɛ demande kɛ k'a ka pièce copie joint a la tigiya sɛbɛn min b'a bolo dugukolo in na k'o bila a kan o y'a sɔrɔ a yɛrɛ y'a ka géométrie ta o ka taa baara in lawaleya terrain kan ka sɔrɔ ka n'a di géométrie ma maire ma donc i b'a dɔn Bamakɔ kɛrɛfɛ maire a ma nɔgɔn sabu dugukolo convoitelen don bi Mali kɔnɔ ni fɛn bɛɛ ye bon dugukolo dun tɛ Bamakɔ ya bilen anw dun ni Bamakɔ tɛngɔnnen don ɲɔgɔn na donc n'i ye dugukolo sɔrɔ anw fɛ a bɛ komi i y'a sɔrɔ Bamakɔ kuma bɛɛ maire anw yɛrɛ bɛ tilen ka wele n mago bɛ foro hectare 5 la n mago bɛ terrain 2 la n mago bɛ nin na n mago bɛ nin na mais anw kɔni fɛ fili bɛ se ka na yɔrɔ jumɛn na sabu titre kɔrɔba dɔw bɛ yen olu ma rattaché hali bon o ye domaine ka terme de ye dɛ n'i bɛ taa vérifier ka fɛn bɛɛ kɛ u b'a fɔ k'a ma rattaché mais ni o b'a sɔrɔ dugulamɔgɔ dɔ nana k'ale de ta don a droit coutumier ni a fɛn bɛɛ b'a bolo donc n'i ye baara kɛ o kan kɔfɛ o tigi bɛ n'a ka titre copie jira i la i bɛ tila ka taa se o domaine kelen na ni o titre numéro n'o copie ye o b'a fɔ c'est vrai titre in ka ɲi
mais a ma rattaché de o de kosɔn i nana ɲininkali kɛ an fɛ an m'a ye donc o gɛlɛya bɛ mɔgɔ sɔrɔ y'a dɔn mɔgɔ man kan ka maga mɔgɔ ka titre kɔni na ka dabɔ a kama ni fili ni dɔnbaliya tɛ donc o ye gɛlɛya dɔ ye min bɛ se ka n tɔɲɔgɔn sɔrɔ fo a bɛ taa wolofɛn na mɔgɔ si ma sigi ni mun ye n'a bɔr'o la jamana yɛrɛ ye sariya dɔ ta kɔsan in na pour que o kana kɛ bilen ko ka titre de créer fɔlɔ dugukolo kan yanni maire ka maga la donc o fana ni o baara in bɛna kɛ baara ɲumanba ye mais o commission minnu créera communes ni duguw la o nana ni blocage ba de ye a commission tɛ ka se ka baara kɛ fɔlɔ u nommelen don dɔrɔn sur papier mais n t'a dɔn baara canevas de ma diwa min de don a ma o kɔni dɔn mais en tout cas c'est pas fonctionnel donc a kɛra sababu ye hali minnu ye dugukolo san sira jɛlen fɛ n'u mago b'u ka titres la domaine ni fɛnw na a bɛɛ lajɔlen don fɔlɔ o gɛlɛyaba bɛ maire kan bon ne dun hakili la maire b'a di cogo min na olu kɔni b'a di sur plan de la donc plan la siraw bɛ respecté place publique bɛ respecté kaburudenw ni dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ bɛ bila mais comme jamana ɲɛmɔgɔw ma plan validé donc u nana fɔ o de la sisan ko fɔ titre ka créer fɔlɔ mais ni anw m'a di o di cogo la dugulamɔgɔw yɛrɛ wali kelen dugukolotigi yɛrɛ wali kelen dugutigi olu yɛrɛ fana b'a di donc n'olu y'a di ni normes ninnu tɛ respecté o la anw ta in régulariseli ka nɔgɔn ni olu ka dili ye donc vraiment ni gɛlɛyaba bɛ baara in kɔnɔ ni ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ baara in kɔnɔ ayiwa o de kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase mɔgɔ caman ma i komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na monsieur le maire n'ale mara k'a fɔ an bɛ sɔn ka segin ka na jamukan in kan ɲininkali caman bɛ ne bolo n b'a dɔn jaabiw kɔni an sigilen don k'u fana kɔnɔ hali an lajɛbagaw nin waati in na mais bi waati kɔni banna an bolo ka ban o la e da sera nin wari hakɛ mun ma dɔw bɛ taa fɔ 150 la 200,000 aw bɔra ni nin wari yɔrɔ jumɛn na ala barika la commune garisɛgɛw tɛ kelen ye ne ka commune kɔnɔ unité de production dɔw b'a kɔnɔ comme Baramali san kɔnɔ o bɛ se ka min di commune ma a ka ca 100,000 mais an b'o fana gɛlɛya sɔrɔ koyi sabu usine min bɛ ne ka commune kɔnɔ a bɛ ɲini ka taa usine 50 la mais n'i ye commune denw yɛrɛ ɲininka u b'a fɔ ko normalement anw kan ka se ka fɛn kɛ min tɛ nin ye yɛrɛ mais pour le moment usine 2 dɔrɔn de bɛ taxe sara anw ye 2 dɔrɔn a tɔ bɛɛ ko exonéré la an ye ɲininkali kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ exonération jamana ka bɛ jan a ka taxe n'a ka fɛn kɔ mais i bɛ sigida min na o ka taxe de développement local commune usine man kan tɛ ka exonéré o la o i bɛ ka production kɛ o yɔrɔ kan i bɛ ka yɔrɔ polluer i bɛ ka yɔrɔ fɛngɛ mais u t'a sara a faamuna monsieur le maire waati kɔni bara an bolo n'o tɛ o yɔrɔ in na n dalen b'a la k'a fɔ an ka sigi dɔ bɛna boli o ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la i da sera o min ma tɔɔrɔ mun bɛ yen i n'a fɔ sigida lakana maa jolo m'a fɔ cogo des environnementalistes étude caman kan ka k'a la k'a lajɛ impact mun se sigidala mɔgɔw ma a bɛ degun min lase u ma bagaw ma fɛn caman an bɛna sigi o kan don nataw la ni ala sɔnna ni i tora an ka bolo kan nin cogo in na ni sɔnna ka na dɔn wɛrɛ bilen ka bi jamukan kuncɛ dakuruɲɛ laban bi jamukan ka kuncɛ suntura n b'a yira i la k'a fɔ n bɛ aw ka bolo ka su ni tile sabu ne bɛ jama de ye n ta n bɛ jama de ka baara la n ka duguden caman bɛ na nin lamɛn olu tun tɛ fɛn dɔw dɔn o bɛ n'o dɔn nin senfɛ donc n bɛ aw ka bila la su ni tile n'o bɔra yen n ka dakuruya laban n bɛ tila ka foli de kɛ n ka dugutigiw ni n ka alimamiw ni n ka jeunesse ni musow ye muso jɛkulu fɛn o fɛn bɛ n ka commune kɔnɔ diinɛ jɛkuluba dɔ bɛ n ka commune kɔnɔ
aywa o ma diinɛ bɔ diinɛ la olu ye an ka baara nɔgɔya an bolo aywa n bɛ foli k'olu ye ka foli kɛ aw ka télévision so yɛrɛ aw ye télévision révolutionné Mali kɔnɔ sabu n y'a f'i ɲɛna cogo min na ne b'aw ka nin jɛmukan in lamɛn kosɛbɛ kabini n m'a dɔn ko aw miiri bɛna se ne ma yɛrɛ a ye n bɔ fili la fɛn caman caman na aw bɛ avocat baw ni juge baw ni aw ka cɛ ka dɔgɔnɔkɛ i y'a dɔn n'o fɔlɔla ka émission caman kɛ donc vraiment k'a yira aw la k'a fɔ aw bɛ baara min na bi kɔni jamana in kɔnɔ ka taa aw ka télé promoteur la ka n'a bila directeur la aw ka baarakɛla bɛɛ n b'aw fo k'a ɲini aw fɛ aw ka toujours ka en franc-face ni ala sɔnna a diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn foli diyara n ye Tarawele jɛmukan sariya bulon lajɛbagaw bi aw ye faamuyali caman sɔrɔ n na anw tɛna an da don ale ta in na k'a fɔ bilen mais an b'a fɔ an ka WhatsApp numéro o bɛ aw ka bila kama maire minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka nin kɛnɛ kan an tɛ maa bɔ maa la n'a ka di yɛrɛ ye ka na i bɛ an wele an ka WhatsApp numéro la an bɛ bisimila nin kan mais n'i nana ɲininkali min bɛ anw bolo kɔni o jaabiw o ye kɛnɛkanko ye maa hakilimaw de bɛ ka anw lamɛn ni dɔ kɛra ni dɔ ma kɛ o la nin kɛnɛ in kan an bɛ a ɲini halisa min ye Mutugula commune maire ye an ka lettre bɛ a ka tabali kan a bɛ san kelen ni dɔ bɔ sisan invitation a kana ɲɛfɔli kɛ sani an ka ŋununu kumaw lamɛn n'a tigi nana ka na kuma ɲininkaliw m'an fɛ o jaabi bɛ di foroba jaabi la ni bɛɛ bɛ o faamu o la WhatsApp numéro a bɛ aw ka bila la Mali fan bɛɛ aw mago mana s'a ma aw ka jɛmukan de don sariya bulon jɛmukan aw ta don o la waati wɛrɛ monsieur le maire a ye ko a ma ni an mago sara ma a bɛ na hakilina wɛrɛw bɛ yen ni ala sɔnna an n'ale an na ɲɔgɔn sɔrɔ sani maire wɛrɛ ka na walima ni maire wɛrɛ kɔnna ɲɛ ne b'a fɔ o la aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔfara wɛrɛ tarata wɛrɛ ani segin ye dimanche ye ne b'a fɔ salamu alaikum warahmatulahi taala barakatuh